An y'a ye bɔlɔlɔsiraw kan ka Mali influenceur dɔ, a ye kuma dɔw fɔ binkannikɛwalew la ka ɲɛsin musow ma. O hukumu kɔnɔna la, minisiriso min bɛ yen nɔ ni o ka baara ɲɛsilen don musow, denmisɛnninw fo ka taa se denbaya o ka ɲɛtaga sabatili la, ale ye sɛbɛn kɛ bi taratadonya in na, mɛ kalo tile 13, ka nin kumakan ninnu kɔn kosɛbɛ. Minisiri ka sɛbɛn in kɔnɔna la, a ye a yira k'a fɔ ko hali a tɛ tɛmɛ tile damadɔni kan, ko binkannikɛwale dɔ taara ka ɲɛsin musomanin fitinin dɔ ma ni a si bɛ taa san 4 ɲɔgɔnna la Musabugu, ko hali a ma bɔ o la, ko nin kuma suguya ninnu filɛ bɔlɔlɔsira kan. Minisiri ye a yira k'a fɔ ko binkanni ka taga ɲɛsin musow ale ni denmisɛnninw ma, ko waleya kɔnnenba don Mali jamana fɛ. Ko wa yamaruya tɛna di mɔgɔ si ma i ka kumaw fɔ, kuma minnu bɛ mɔgɔw fitinɛ ka kɛ nin waleya ninnu kan ka sɔrɔ fɛn ma bɔ a la. Minisiri ye a laɲini kiiritigɛlamɔgɔw fɛ ka nin tigilamɔgɔ k'a wele joona la bɔgɔ jeninen kan. O tɛmɛlen kɔfɛ, kumakan ninnu tɛmɛla émission min na, minisiri sera o fɛnɛ ma, sabula a ye a yira k'a fɔ cakɛda minnu bɛ yen ni olu sigilen don bɔlɔlɔsiraw olu latilenni kama, ko olu fɛnɛ ka wuli ka jɔ kɛ nin mɔgɔ ninnu kama. Wa a ma da o ma ko émission in yɛrɛ ko nin ka kɛ a jɔlen ye pewu. Ko wa o kɔfɛ a mɔgɔw ka tila tuguni ka bɔ ka yafadeli kɛ jama bɛɛ lajɛlen fɛ. Minisiri tilala ka hakililajigin kɛ k'a fɔ ko binkannikɛwale taara ka ɲɛsin musomanin fitinin ma, ko o sɛgɛsɛgɛli baaraw ni o ye enquête judiciaire ye, ko o baaraw ka lateliya. A y'a laɲini fɛnɛ ko cakɛda dɔ kɔni bɛna sigi sen na nin waleya cɛjugu ninnu taara ka ɲɛsin maa minnu ma ale ni u somɔgɔw, walasa ka u bilasira. Ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, a tilala k'a yira k'a fɔ ko binkanni ye waleya kɔnnenba ye, ko hali a mankutu kumaw fɔli walima ka maa wɛrɛw fitinɛ ka kɛ a kan, ko o bɛɛ lajɛlen kɔnnen don Mali kɔnɔna la, ko sabula ko waleyaw don bɛn ale ni kelenya tɛ se ka sabati ko minnu kan, wa ani adamadenya danbe ye ko o yɛrɛ fɛnɛ tɛ taa, ani tilennenya sariyaw tɛ taa, wa ani adamadenya hakɛw yɛrɛ fɛnɛ tɛ taa. A ka kuma laban kɛra ko Mali jamana bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa waleya cɛjugu si kana fanga sɔrɔ Mali kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye binkannikɛwale ye ka ɲɛsin denmisɛnninw ma ale ni musow, ko a mana kɛ binkanni sugu sugu ye, hali a kumakanw ko ɲangili bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. An balimaw, ni kibaruyaw ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan, aw ni ce aw ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn sanga wɛrɛ.